cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye sibiri ye tubabukalo n'o ye marisi o tile 21 ye bi ye san 2026 min ye shawali kalo ale tile 3 ye bi ye Mali la san 1447 an b'ale tile 3nan na bi fala ye kunungo hakilila k'a fɔ maa minnu ye kalo ye u caman y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko anw ye seli kɛ don min na k'o tun y'a don ye. Ana o babu an tɛ taa n'o yɔrɔ jan bi tilegan in na jani sanfɛ an bɛna tasibila kɛ ka ɲɛsin Sumelu Bube Mayiga ma ale min somayɛlɛmana marisi kalo tile 21 ka bɛn min ye a ka san 5 ma a balimakɛ n'o ye
cɛgun bube mayiga ye ale ye tasibila min kɛ ka ɲɛsin a kɔrɔkɛ ma ni o fatura n'o ye Sumelu bube mayiga ye. Tasibila in a ko ko min ye mars kalo tile 21 san 2022 mars kalo tile 21 san 2026 ɲinan bɛna na ka san 4 ye Sumelu bube mayiga ale kɔni fatura an ka jamana kɔnɔ yan. Baaru min kɛr'o la sa ani hakililajigin b'o la a na o d'an tulo kan. Farikolo ɲɛnajɛ fala ye maa kelen pe min bɛ yen n'a bɛna na kɛ cɛbɔ ye ani maa minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan a sɛbɛnw a bɛ ka yaala bɔlɔlɔ sanfɛ min ye Muazu an na an da don o fana na min ye Amerikikaw fɛ yen fala ye. E bɛ Bruce Lee dɔn kɔni e tɛ Bruce Lee dɔn e tɛ Chuck Norris dɔn ahan Chuck Norris k'ale de fatura nin kalo in tile 19 k'a si to san 80 na maa caman y'a ka jaw ye Amerikɛnw olu fɛ yen nin waati laban yɛrɛ la a tun bɛ bana na a yɛrɛ tun y'a yɛrɛ sɔrɔ a ko ko sɔɔni ko maaw n'a ye jabaraw kan nka min ye Ala ye ale y'a ka baara kɛ seko ni dɔnko tilegan in na an bɛ taa Tumutu ka Tumutu yɛrɛ lajɛ Tumutukaw fɛ u sera ka baara min kɛ biennale san 2005 hukumu kɔnɔna na an na taa jira o sɛnɛ kan o y'an ka sɔgɔmada in na an ka tilegan in na saraba ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jani a bɛ foli kurakuraya ka ɲɛsin foli fana ka a ye Jaba Sidibe n'a bɛ salilakaw ka sigi la ka samɛ foli k'a fana ye Sori Kɛmɛso Bayiba mairie du district kɔnɔna na min ye monsieur le maire Siriman Bacili k'a fana fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲinɛ Amadu Gasama kɔ Jalafarakaw ka maire n'o ye Seydou Sakɔ ye k'a fana fo Yaya Fofana n'a ka denbaya k'olu bɛɛ lajɛlen fo an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba n'o ye Modibo Jara ye Bɛbɛl Segu Dar Salam ka Dar Salam bɛɛ lajɛlen fo Gaku Simaga n'o ye Madame Pele an b'a fana fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Falaye an ka dugu mobili tako mobili ka ca an ka sira ka sa dɛ i bɛ ɛri ɲɔnɔ dɔn kɔni ɛri ɲɔnɔ fana i bolo mɔnɔ bɔ dɛ Falaye bibi in na a fana bɛ sira in matarafa kosɛbɛ an bɛ ɛri ɲɔnɔ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Bɛnkɛ Daragon ale ka yamaruya kɔnɔna na n'i y'a ye caman bolila dɔw bɛ yan hali bi an k'a dɔn k'a fɔ u tilennen de don diɲɛ wuli don ye Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. A sɛbɛnba n'a lasiraba o ye baro kɛlɛtigi ye n'o ye général de division Umaru Baru Jara ye Bamako nin kalo in tile 21 n'o ye mars ye san 2026 Falaye seli hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi a ye ji da koba caman sɛnɛ kan min ye général d'armée Asimi ye a y'a jira ko ka malidenw fo k'u sɛbɛkɔrɔ fo u ka mun an ka adamadenya n'an ka maanifinya u bɛ se ka taa an ka taabolo la cogo di maanifinw yɛrɛ fana ka se ka lakalan ka lakunu ni baaraw kɛ fasodenɲumanya waleyaw k'olu don an ka jamanadenw na jamanakuntigi y'o fɔ a y'a jira sa k'a fɔ fana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɔgɔn ma an ka jamana ka se k'ale sinsin bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni sanu tunɔnkantunɔ na min ye sefa wari miliyari 18 a n'a kunkanfɛ o taara ka di Mali marabolo bɛɛ lajɛlen ma a la belebelebaw ale yɛrɛ olu ka sɛgiw d'u ma yiriwali baara minnu kan ka sigi sen kan jamanakuntigi ko sa ko a kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi Bamakɔ yan marabolo fɛn bɛ fɛ ka yiriwali baara kɛ u taa kimɛli kɛ u ka sigidaw la préfet olu na kɛ jɛkulu fɔlɔw ɲɛmaa ye gouverneur olu na kɛ filananw ye a nɛgɛ tigɛyɔrɔ fanda la u na kɛ Bamakɔ ye yaasa baara u ka muɲu n'u ka sabali la nin waati na sa ko Ala ka san wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen na san min tɛ ɲinɛ ye k'an ka jɛ ka o seli ko bɛɛ lajɛlen ka yafa ale ma jamanakuntigi ko ten k'an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali an ka se ka baaraw k'a la min bɛna maliden bɛɛ lajɛlen o nafa Falaye sanuko hukumu kɔnɔna na conseil des ministres ale ka jɛrɛ tɛmɛnen senfɛ n'o kɛra nin kalo in tile 18 u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sanu feereli sanu jagoli ka sanu don ba la yaasa Mali ka se ka i yɛrɛ sɔrɔ a ko la o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen u y'o sigi sen kan sanu yɛrɛ kelen tɛ o ye Falaye dugujukɔrɔ nafa fɛn fɛn bɛ yen ni o bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna na ko an ka se ka tɔnɔ sɔrɔ a la ka se ka feere ka an waso n'a ye min ye ɲɛmaw ye u ko ko o jɛkulu de sigilen filɛ nin ye o de tɔgɔ ye sa ko office malien des substances précieuses o ye dugujukɔrɔ nafa fɛn ɲɛnamaba bɛɛ lajɛlen ye mun nafa ka bon kosɛbɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sɛbɛn in ye a laɲini ani jɛkulu in sigili laɲini o bɛ tali kɛ sanu yɛrɛ bɔli sariya kura min sigira an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni utukalo tile 29 san 2023 ye n'o ye code minier ye
o lawaleyali hukumu de kɔnɔna na sa marabolo maaw bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min ka dɔ fara u ka tɔnɔ kan cogo min na sa o yera k'a fɔ sanu m'a bɔ zira bɛ bɔ a fɛ fala ye nɛgɛ bɛ bɔ a fɛ min ye warijɛ o bɛ sɔrɔ a fɛ ale ni dugujukɔrɔ nafa fɛn fɛn bɛ na sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ka se ka olu don ba la o la sa min ye damandaw ye sanu bɔyɔrɔnciniw olu bɛ sanu galamutiri min kɛ ka girin ka taa n'a ye ten jamanaw fɛ ko nin y'o bantɔ ye pewu a fɛn fɛn mana bɔ jasoyɔrɔ na ye a la ofisi ale ka baara na kɛ o ye tɔnɔkantɔnɔw ni jamana ka hakɛ minnu kan ka sɔrɔ a la ka baara yiriwa o ka sigi sen kan ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min ye dugujukɔrɔ nafaw ye an ka san 2025 kɔnɔna na sanu jɔyɔrɔ an ye min sɔrɔ o kɛra tɔni 72 buruburu 2 ye min ye damandaw ye olu ta kɛra tɔni 6 ye musaka min sera ka sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa sefa wari miliyari 7 ani 63 n'i y'o o jɔyɔrɔ lajɛ jamana yɛrɛ ka musaka la sa kɛmɛ sarada la 9 buruburu 2 o de kɛra o bɛɛ n'a ta a yirala k'a fɔ hali bi an ka sanu yɛrɛ ka bɔ damandaw la ka bɔ sanubɔyɔrɔ yɔrɔ fitininw na ale ni dugujukɔrɔ nafaw u tɛ ka kɛ o kɛcogo la sabula a bɛɛ lajɛlen tɛ se an ka jamana ɲɛmaaw ma yaasa ka se ka o ban pewu damandaw ani sanubɔyɔrɔnciniw fɛɛrɛ de bɛna sigi sa k'olu la kɔlɔsi jamana yɛrɛ ɲɛmaaw fɛ su ani tile yaasa tɔnɔ min bɛ sɔrɔ a la a bɛɛ lajɛlen ka na ofisi in kɔnɔna na jamanadenw ka se ka nafa sɔrɔ a baara hukumu kɔnɔna na fala ye maliden minnu bɛ kɔ kan ka kɛ ni kɛlɛ min bɛ yen bi n'o kɛlen don ka Iran fankelen fɛ ale ni Israel ni États-Unis faralen ɲɔgɔn kan malidenw minnu bɛ kɔ ka sa min b'olu ka minisiriya kunna n'o ye Musa Agatayɛri ye a ko ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko alihamudulilayi fɔlɔ ko sabula an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan ko a si ma gɛlɛya sɔrɔ fɔlɔ ka kɛ n'olu ka kibaruya sɔrɔlenw ye waleya in kɔni a kɛra waati min na k'a daminɛ février kalo tɛmɛnen na sa fo kana se nin waati ma n'o ye mars kalo tile 18 ye olu ye jateminɛ minnu kɛ o de filɛ nin ye maa ti maliden na min tora ko in sen fɛ min y'an ka jamanaden minnu tun bɛ sa olu dɔw kɔni tun ye gɛlɛya sɔrɔ k'u to dubayikaw fɛ yen nka nin waati laban in na a y'a jira sa k'a fɔ k'u ye wulikajɔ kɛ fɛn fɛn tun b'a fɛ ka segin k'o bɛɛ lajɛlen sera bamakɔ kɔnɔna na yan nka o bɛɛ n'a ta halisa u ka lasigidenso minnu bɛ yen olu ye wulikajɔ la sa malidenw bɛ fan o fan ka se k'o ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan minnu seginna ka na olu yɛrɛ ye kunbɛli kɛ o la k'olu maaw labɛn k'u se ka u lafaamuya cogoya min na min ye jamana ɲɛmaaw ye laɲini min k'o fɛ u ka se ka sigi sen kan ko wa ko gouvernement halisa a bɛ wulikajɔ la maliden minnu bɛ kɔ kan n'u bɛ nin ko ninnu nin kɛnɛ ninnu kan yaasa ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na baara kɛcogo bɛ se ka ɲɛ wala ye o tɛ nin ɲɔgɔnna kɛ Moritani an ka maaw bɛ degun na ye dɛ papiye ko gɛlɛya min bɛ an na bi Moritani a t'an na jamana si la wa an ka jamanaden minnu bɛ tunga fɛ fana u ka passeport ko u ka papiye ko u ka sɛbɛn sɔrɔ ko kataba 4 don ni wulikajɔ sera ka kɛ ka dubayikaw n'a tɔw magɛn fala ye an b'a ɲini minisiri fɛ maliden minnu bɛ kɔ kan ni kamanagan bɛ u la maliden minnu bɛ kɔ kan n'u bɛ degun kɔnɔna na maliden minnu bɛ na yakubu n'u ka sɛbɛnw falen u ka danni dɔ yɛlɛ u ye fala ye u don yɔrɔ n'u bɔyɔrɔ ka fɔ u ye ni nin kungo in b'i da la na yan de y'a ɲɛnabɔ yɔrɔ ye i nana sɛbɛnko la i nana Bamakɔ Mali kɔnɔna yan i bɛ fɛ k'i ka sɛbɛn falen walima i nana i ka sɛbɛn banna k'i to yan t'i kungo fɔ nin yɔrɔ in na monsieur le ministre o ɲini k'o fara i ka baaraw kan parce que bi aw bɛ bureau kɔnɔ kuma minnu na nin ye o ti maliyɛn minnu bɛ kɔ ka furakɛ dɛ mun b'u furakɛ o ye a ka wuli k'aw jɔ a k'aw cɛsiri malidenw mana kule min kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan u ka sɛbɛn mana ban u ka papiyew mana dɛsɛ u nana passeport ko min na u ka kɔnsulaw kɔnɔna na u ka sigiyɔrɔw kɔnɔna na degun minnu b'u kan ye fala ye u k'o ɲini k'o de furakɛ n'o tɛ k'i to Bamakɔ yan ko ninnu lafiyalen don i ma tiɲɛ fɔ dɛ halisa monsieur le ministre Musa Agatayɛri Bamakɔ sigi in do ten i ka wuli i ka taa malidenw nɔfɛ Espagne i ka t'u nɔfɛ Europe jamanaw la i ka t'u dala kuma jamana nanzara jamanaw la i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ degun min b'u kan ye mɛn dan ye mɛn tigida ye anw bɛ min mɛn don o don o ye sɛbɛnko ye fala ye i y'a kɛ cogo o cogo malidenw bɛ yan degun bɛ u la sɛbɛnko la hali kunna siniko dɔ ye n wele k'a ka passeport sanfɛla la k'u ye ale ka fɛn sɛbɛn ko k'a tɔgɔ dɔ tigɛ k'a bɛ kɛ cogo di n se ye min ye fala ye n y'a ci o faamaw ma n jaabi fɔlɔ nka an b'a ko kan wa o degun dama min bɛ yen maliden dama min b'an sɛbɛn minnu bɛ ci bila ka n'an ma nin de b'an da la ni ɲɛmaaw sera ka dondanin sɔrɔ olu ye ka kuma yɔrɔ sɔrɔ u ye ka ɲɛfɔ yɔrɔ sɔrɔ u ye ka kunbɛ yɔrɔ sigi o kan
hakilla u taa maliden minnu kunbɛn n'u gɛnna ka bɔ kɔ ka wolu kunbɛn cogo min fala ye minnu fana ni degun bɛ na n'u bɛna sɛbɛnko la u ka don yɔrɔ dɔ yira olu fana na u k'o jɛkulu fana sigi hali n'u ye wari k'a la maliyɛnw b'a sara tiɲɛ kan ni jamana de bɛ k'a ɲɛnabɔ u b'a sara a kɛra fɛn o fɛn maliyɛnw jɛlen don n'o ye k'o sara k'o ɲɛnabɔ a ka fisa jamana ma wa a bɛ baara fana di jamana ma n'o tɛ mɔgɔw de bɛna fala ye maa de bɛ bulon ɔhɔn an ka taa police de frontière la an ka taa passeport dilanyɔrɔ la u ka wari kabini wari b'u kun wari bɛ ban u bɛ wele bila mɔgɔw ma mɔgɔw de bɛ tila ka ɲin'u kɔ f'u bɛ tila ka yɛlɛma ka kɛ fatɔw ye an cɛla yan k'a sɔrɔ u bɔra ka baara jɔlen don t'u bolo tunga fɛ ɲɛmaaw a y'a hakili to nin yɔrɔ la dɛ monsieur le ministre Musa Aga Tayɛri an ye lycée kɛ ɲɔgɔn fɛ wuli k'i jɔ i ka nin ko in ɲɛnabɔ wala n'an bɔra yen an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na n'an ka kibaruya tɔw ye ɲɔnɔrɔ ɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo forotigi ye min sɔrɔ a t'o ɲɔgɔn sɔrɔ fiyewu cérémonie de graduation école de santé kalajata ani ka dɔn k'a fɔ ISM go n ko maatigi de bɛ maako dɔn fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin lakɔliso belebeleba de ninnu ɲɛmaa ye sa n'o ye docteur Salimu Kande ye a ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kɛkɛ n'i ka dɔn k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲina examen national kɛnɛ kan san 2025 kɔni n'u ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux bawo examen national kɛnɛ kan ka daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye o tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ n'u ko a don ma ko cérémonie de graduation waleɲumandɔn don weleli bila fa ni baw ma limanaw ani ka dɔn k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛ u la wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan a bololalen de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kaɲɛ 9 n'o dana gosila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoco kɔnɔ kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caaninen dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadu Suware ani an dɔ kɛ n'o ye Abdul Ɲang ye ni nin waati na télévision AES yɛrɛ kunnafoni ko ɲɛmaaw b'ale bolo ale ni maaba wɛrɛw farafinna kɔnɔna na olu sugandira fala ye k'u ka don jɛkulu in kɔnɔ Nathalie Yams ale bɛ a la ale yɛrɛ dɔnnen don kosɛbɛ nin ko ninnu na min ye professeur Franklin Nathan Yams ye o fana b'a la ale ye agrégé philosophie la fala ye ni maaba minnu talen filɛ nin Burkinakaw ka conseil des ministres fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni donna bɛna don jɛkulu min kɔnɔ jɛkulu min sigira sen kan mai kalo san 2025 min ye jɛkulu in ye sa ale yɛrɛ kɔni bɛ président n'o ye Ibrahima Traoré capitaine ale nagakɔrɔ baarakɛyɔrɔ don Burkina gouvernement y'a yira sa ko jɛkulu in sigikun ye min ye ka hakililajigi kɛ ka taasibila kɛ ka kɛ ni Toma Sankara ala ka hinɛ n'ale la ale ka miirina baw ye ale tun ye nin sigi sen kan maaw bɛ hakili jagabɔ kɛ seko ni dɔnko farafinna ka miirina n'a ka tabiyaw dayɛlɛlen to diɲɛ ye ka se ka jateminɛw kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ min ye jɛkulu in ye sa a bɛna sinsin min kan farafinna yɛrɛ bɛ se ka nikurafiya ka seko ni dɔnko n'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ko la cogo di min ye farafinna jamanaw ye baaraba minnu kɛ kabini jɛkulu in sigira sen kan sa n'o ye farafinnadenw ka tɔn jɛkulu in ye a ɲɛmaaya tun bɛ Burkina premier ministre kɔrɔ bolo n'o ye Apollinaire Joachim Kelian min ye ale dɔ bilara ale nɔ na bi o ye docteur Aimé Tapsebo ye o de bilara Claude Tapsebo o de bilara a nɔ na bi jɛkulu in nin ye yamaruya dilen u ma sa u ka se ka baara kɛ yan'u ka wele Burkinakaw yɛrɛ fɛ yen u ka don ni baara u bɛ se k'olu kɛ cogo min fala ye bi ye mars kalo tile 21 mars kalo tile 21 san 2022 mars kalo tile 21 san 2026 bi y'a san 4 ye Sumelu Bube Mayiga ala y'ale ka kalifa minɛ a la a balimakɛ n'o ye cɛgu min ye o ko min ye Sumelu ye ko maa t'a ko fɔ maa ye fala ye Sumelu Bube Mayiga kabini kalandenya la Badalabugu lycée la ale tun bɛ sɛbɛnni de kɛ kogo k'a ka musaka fanga buruja min ye Sumelu Bube Mayiga ye maa minnu ye dogolikɛlaw kɛ ka tractiw kɛ yan ani Dakar ni ɲɔgɔn cɛ kabini a bɛ kalandenya la a y'o baaraw kɛ Badalabugu kulu sanfɛla la ni kun ye sɛbɛnni ye n'a b'a dugu ma ko le tigre o kɔrɔ ko Sumelu Bube Mayiga ko ale de y'o fa siri wulikajɔ ni wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye min ye baaralaw ka jɛkuluba minnu bɛ yen n'o o ye sɛndikaw ye lafasali jɛkuluw senfɛ sa a y'o baara kɛ ka baara kɛ Mali yɛrɛ kunnafoni gafe la n'o o ye l'essor ye
olu ka kunnafoni min tun bɛ taa kɛ farikolo ɲɛnajɛ sira fɛ Sumelu Bube Mayiga a ye baara k'o kɔnɔna na sɛbɛn dɔ tun bɛ yen ko Sunjata a y'o fana baara kɛ wa min ye Sumelu Bube Mayiga ye parti politique ko ta na sira fɛ Adema Tutigɛba a b'o olu fɛ an ka nalen ta Falaye ale de ye san 7 kɛ sécurité d'état ɲɛmaaya tun bɛ a bolo Sumelu Bube Mayiga san 2001 san min ye Alpha Umaru Konare ale y'a b'o la ka na kɛ wolomasiri tabaw ka minisiri ye Sumelu Bube Mayiga a ye nin baara ninnu kɛ waati o waati jamana ɲɛmaa mana na o bɛ danaya d'a kan furancɛla fanga waati ka Amadu Tumani Ture to fanga la o fana tun ye danaya d'a kan wa a tilara ka k'o fana ka minisiri ye fo ka taa s'a ka fatuli ma Laji Burama tile la a ye jɔyɔrɔbaw fana sɔrɔ balimakɛ n'o ye Cɛgun Bube Mayiga ye o yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ŋana ye a y'a yira sa ko a bɛ n'a fɔ Sumelu banna bi de ko min ye sangakasa ye o b'olu nun na hali bi ko Sumelu tun ye maa ye jama ka maa don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko basigi ani nisɔndiya bɛ a la fandaw ni sendaw k'olu dɛmɛ min ye hali a jugulakaw kuntilenna ko ta nasira fɛ n'a se min a b'o k'u ye Mali ka nafa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko Sumelu bɛ taa ye le tigiri ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ten Badalabugu tigiri k'a to lisere Badala la Falaye a ye ngara da ko caman kɛ min ye Sumelu Bube Mayiga ye a yɛrɛ ka baaraba minnu bɛ yen ji dara olu sɛnɛ ka balimakɛ fɛ a ko a ka fasajalenya a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri n'a ka keguya o y'a to diɲɛmaaya la ko dɔn koyi sabula jɔyɔrɔba a y'olu fana sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na nka bi min ye Sumelu ye a ka fatuli k'a kɛra ko balana ko olu bɛɛ lajɛlen na nka Jabaru masa ale mana min kɛ k'o de ka ɲi o la sa Sumelu ka waati o waati Sumelu ka bolo Sumelu ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ olu b'a miiri n'a fɔ sa k'a fɔ ko miirinajigi don min ye hakilinaw ye k'olu kɛ kelen ye yaasa min ye jamana yɛrɛ bɛ se ka basigi ni lafiya sɔrɔ cogo min nin waati na sa olu ta ye taasibila ye ka ɲɛsin fure ma ka maaw hakilila jigi min ye bi sɔgɔmada in na a yɛrɛ ka den ale ni saraka bɔ olu kɛra limanaw ni balimaw ni terisiraw ni limanasiraw olu bɛɛ lajɛlen fɛ Sumelu Bube Mayiga SBM ala k'a dayɔrɔ sumaya. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kuchani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falaye Mali Fédération kabini janvier kalo tile 13 a ɲɛmaa dɔw ye wala sɛmɛ o kɔfɛ janvier kalo tile 13 a ɲɛmaa wɛrɛw ye wala sɛmɛ maa 19 min tun bɛ yen n'olu tun bɛ fédération kunna o bɛɛ lajɛlen ye wala sɛmɛ o la fédération ale bɛ maa mun ka yamaruya kɔnɔna na yan ka jamana kɔnɔ o ye farikolo ɲɛnajɛ minisiri ye wulikajɔw ni tibitabaw nana daminɛ min ye kafu ni FIFA ye u ye lakodɔnni kɛ ka baara sɛbɛn dɔ ci ka na n'o ye fédéruti ye baara ka kɛ o fɛ kalata ko o ka sɔrɔ ka dɔgɔda min ye Sidibeka Magasa ye n'ale secrétaire général ye ale bɛ ka baaraw nun don ale de ni FIFA bɛ kuma Falaye anu yɛrɛ kumana Jabara fɛ n'o ye video conférence u y'o kɛ ka ɲɛfɔli kɛ baaraw kan ka taa cogo min o la sa yirala k'a fɔ ko min ye bureau kura n'o ye comité exécutif kura ye fédération na o kan ka sigi sen kan baara minnu bɛ yen Sidibeka Magasa ka tɛmɛ n'o ye yamaruya yɛrɛ dira fana Sidibeka Magasa bɛ se ka se fédération musaka ma cogo min ka se ka baaraw kɛ o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra o kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko kalata ko k'o sigi sen kan fédération kura ko ka o sigi Falaye o hukumu de kɔnɔna na sa ŋunuŋunu nana caya waati dɔ la a kun fɔra ko minisiri yɛrɛ maa dɔw bisimila ka dajirani kɛ olu la k'a yira k'a fɔ u b'a fɛ ka taa ni ko in ye k'a sɔrɔ mankan ma bɔ a la nka maa bɛ yen k'o ye balontan ɲɛmaaya baara kɛ kɔrɔlen Falaye ko k'olu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ ko ka bɔ a ko bɛɛ lajɛlen na o la sa fédération bureau kura sigili hukumu kɔnɔna na Falaye a ɲininen no bɛɛ lajɛlen fɛ maa b'a fɛ k'i kanbɔ i kun ka taa n'i ka kanbɔli sɛbɛn ye ka bɛn ni mars kalo in tile 16 ye Falaye o tile 16 o don kelen jateminɛ min yira k'a fɔ o ye a yira sa k'a fɔ ko maa 7 olu y'u ka sɛbɛn da Falaye maa min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen da bɛnnen don a kan n'o ye Muazu Sise ale yɛrɛ taara fédération Jabala la ka taa ka sɛbɛn di secrétaire général ma n'o ye Sidibeka Magasa ye Falaye fédération kɔnɔna na jɛkulu minnu yamaruyalen don ka bureau sigi kɛ
o maa kan ka bɛn maa 70 ale ni 7 ma u bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn balontan jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ première division na olu ye 14 ye deuxième division olu jɛkulu fana ka maaw bɛ na Mali kɔnɔna na ligue mun bɛ yen n'a a bɛ fɔ ma marabolo taw olu ye 9 ye jɛkulu min bɛ arbitre tɔgɔ la fala ye olu bɛ na u bɛ maa 1 di min ye jɛkulu min bɛ dɔgɔtɔrɔw tɔgɔ la olu bɛ maa 1 di musow ka balontan jɛkulu bɛ maa 1 di min ye a tɔgɔ ye di supporteru ninnu bɛɛ la jɛkulubaw faralen ɲɔgɔn kan sɔrɔ bɛ maa 71 ma lisi dalen min filɛ nin ye tan ni maa minnu b'a fɛ k'u kama n'u saba y'u ka sɛbɛnw di ka bɔ fala ye o jaabi bɛ bɔ nin kalo in tile 25 o bɛ yira sa k'a fɔ karisa ni karisa aw ka sɛbɛn minɛna kalata bɛ se ka taa kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ nka ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye fala ye maa 2 tɛ yen dɛ maa min sera ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dabalen sɔrɔ o ye Muazu n'u b'a wele ko Baba Sise a bɛ fɛn futu o ɲɛmaa don tɔw kɔni taara n'a ye ka taa da nka sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ maa yamaruya k'i ka bɔ ka kɛ cɛbɔ ye fala ye bɛɛ lajɛlen y'i ta di Muazu Sise ma ka ban donc bi an sigilen don sa ka 25 kɔnɔ n'o ye nin kalo in tile 25 ye min ye fédération ka commission min bɛ yen n'o o bɛ lisiw valider o bɛ na lisi valideli fɔ o la sa avril kalo tile 16 fala ye kalata bɛ kɛ nka ka kɔn ye an ɲɛ bɛ mun na bɔlɔlɔ sira fɛ k'o bɛ na kɛ Muazu ka maaw ye fala ye o bɛ bɔlɔlɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen maa caman y'a sɔrɔ ka ban a yirala sa k'a fɔ ko maa fɔlɔ min bɛ yen n'o nana ye Muazu Sise nɔfɛ fala ye a bɛ fɔ o ma ko Bubakari Dramé mais bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Papi ale ye farikolo ɲɛnajɛ kɛlɛkɔrɔw ka maa ye bi Bamakɔ kɔnɔna na impôt min bɛ commune 1 kɔnɔ o kɔnɔna na ye a bɛ baara kɛ yen directeur don Colonel Fani Jakite ale ye maintien d'ordre ɲɛmaaba ye ale fana bɛna kan ka ye Muazu nɔfɛ min ye Amadu Mustafa Diop o y'an ka Defa Diop ye dɛ fala ye Diop Defa ale bɛ kunnafoni ko ɲɛdɔn kosɛbɛ ale fana bɛna na ye Docteur Alidu Mayiga ale yɛrɛ équipe nationale mɔgɔ ka dɔgɔtɔrɔ ye joliba tɔnden don ale fana bɛna na ye Muazu ka lisi kan min ye Ousmane Bagayogo ye kɛlɛ ale ye Estade Malien mɔgɔw ka tɔnden ye ale fana kan ka ye Muazu ka lisi kan Koman Kulubali arbitre ba don an ka jamana kɔnɔ min ye bi budget directeur don Bamakɔ district kɔnɔna na Koman b'a dɔn kosɛbɛ fala ye an terikɛ don an kɔrɔkɛ fana don arbitre kɔrɔ don ale fana bɛ Muazu ka lisi kan Dramani Kulubali n'u b'a wele ko Sifo ale ye farikolo ɲɛnajɛkɛla kɔrɔ ye ndolatila don bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Sifo dɔnnen don kosɛbɛ ale yɛrɛ Aigle ka janjo min kɛra san 2002 an fɛ yan a yira o la général de brigade Ousmane Wele Surasiw ka kalanso minnu sigilen don farikolo ɲɛnajɛ kunna o ɲɛmaa kɔrɔ ye ale ye bibi na Buguni gouverneur don ale ye maa 8nan ye min bɛna na tugu Baba Sise ka lisi la mɔgɔ 9nan o ye Jatinjayi ye Jatinjayi min ye musolakaw olu ka senandolatan o jalatigi kɔrɔ ye ale ye bibi na a bɛ baara kɛ PMI Mali kɔnɔna na min ye Alassane Sulemani Mayiga ye o ye journaliste sportif ye bi AMAPU directeur b'ale bolo ale fana kan ka ye Muazu ka lisi kan Alioune Badara Diallo ale ye 11 créateurs ɲɛmaa dangan ye Bamakɔ kɔnɔna na yan ale fana ye tɔn ye min ye Cheikh Umar Aidara ye o fana bɛ a la Maître Famakan Danbele AS Seriali o ɲɛmaa y'o ye Dramani Kulubali ale fana ye farikolo ɲɛnajɛ kɔrɔ ye o fana kan ka ya a ko la Fanta Ɲamele commission min sigilen don Bamakɔ farikolo ɲɛnajɛ kunna o y'o ɲɛmaa ye Basala Touré o ye farikolo ɲɛnajɛ Aigle maakɔrɔ ye Lala Mint ale ye centre de médecine sportive directrice ye commissaire de justice ye Muazu Sise yɛrɛ min ye FC Malikura o tɔn ɲɛmaa y'ale ye ani Fanyeri Jara o ye ndolatila kɔrɔ ye fala ye ni ne bɛ ka yaala bɔlɔlɔ sanfɛ bi ni Muazu ka lisi tɛmɛna k'a ka ca Ala fɛ maa minnu bɛna baara kɛ fédération na o ye nin ye nka min ma fɔ a la fala ye jɔn ye premier vice président ye jɔn ye deuxième vice président ye jɔn ye troisième vice président ye a na kɛ le 16 ni élection kɛra an na se k'o dɔn an bɛ se ka min fɔ bi farikolo ɲɛnajɛ kota na sira la an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na o de ye nin ye fala ye n'an bɔr'o la diɲɛ kuru kara kɔnɔna na bi bɛɛ lajɛlen bɛ ka min fɔ o ye Chuck Norris ye Chuck Norris ale dɔnnen don kosɛbɛ sabula ani Bruce Lee ye film caman kɛ ɲɔgɔn fɛ karatekɛlaba don min ye Chuck Norris ye ko Ala ye ale ka kalifa minɛ a la maa kofɔlen n'i y'a jateminɛ
ani maaba caman ye film tourné i n'a fɔ maaba caman fana bɛ bi olu bɛ ka tasibila kɛ a ye. Donald Trump b'o la, Stallone n'a b'a fɔ ma ko Rambo b'o la, Jean-Claude Van Damme o fana bɛ o la, olu bɛɛ lajɛlen ye tasibila kɛ Chuck Norris ye. Chuck Norris a fatura k'a si to san 86 la. N'i ye a lajɛ fala ye i b'a ye k'a fɔ sa ka fatuli kɔni ma dogo a tɔgɔ yɛrɛ o ye Carlos Ray Norris nka min ye a jabɔ tɔgɔ o de nana kɛ Chuck Norris ye. A kɔni taara ka fɛn caman to a kɔ sabula min ye Hollywood ye o cɛ b'a don maa min n'o fana la Fira di Dragon n'o san 1972 ani Bruce Lee ye o jabɔ in kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye jan in ale bɛ bɔlɔlɔ siraw fana fɛ. Filmuba ka dɔgɔ gangster filmu, karate filmu, min ye Américains ka sankɔrɔta filmu, olu caman a y'olu kɛ. Yɛlɛko filmu a y'olu fana kɛ. Nin waati laban in na o kun y'a cɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a si bɛ san 86 la. A y'a yira sa k'a fɔ bɔlɔlɔ sira yɛrɛ fɛ ko ni Ala sɔnn'a ma ko tile 2 in na dɔrɔn ko maaw bɛna Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Décembre kalo tile 18 san 2025 ka taa bila décembre kalo tile 29 na san 2025 Tumutukaw fɛ yen biennale ale sigira Mali marabolo bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan. An ye marabolo caman yira aw la. Dunanw u bisimilara maa minnu fɛ n'o ye Tumutukaw ye. Segu tɛmɛnen kɔfɛ, Moti tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛna olu de ka seko n'u ka dɔnko yira la u ka su senfɛ. Su min na n'u ye u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen yira kɛnɛ kan a kɛra Baba Alkayiru ale tɔgɔla ndolanci kɛnɛ kan jaw bɛɛ lajɛlen taara maa min fɛ k'a sigi ɲɔgɔn kan o ye Falaye Keyita ye Jani ale tɔgɔla. An ka taa Baba Alkayiru tɔgɔla ndolanci kɛnɛ na Tumutukaw ka su an ka t'o filɛ.
يلا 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 النان دبالي تكسى ماهي الناس درجة ترهاني نكم مرهاني نكم مرهاني إنك ورا موسى كاتن قتل نادس فلا من السلاي إهو يلا يا بلي تودوا يا سيا تودوا إهو يلا هاي نقاري تودوا إهو يلا هاي لمبيلو تودوا إهو يلا النان الجبالي تكسى ماهي الناس درجة ترهاني نكم مرهاني من السلاي إهو يلا يا بني توروا إهو يلا كيدا بير توروا إهو يلا الناني دبالي تكسى ماهي الناس درجة ترهاني نكم مرهاني إهو يلا يا بني توروا إهو يلا كيدا بير توروا إهو يلا الناني دبالي تكسى ماهي الناس درجة ترهاني نكم مرهاني أينك ورا موسى كاتم قتل نادس فلا من السلاي إهو يلا يا بلي تودوا إهو يلا كيدا بير تودوا